nin dɔgɔkun in kɔnɔ États-Unis jamana kuntigi sugandile Donald Trump ni baarakɛda min tɔgɔ SoftBank o ɲɛmɔgɔba Masayoshi Son ye laseli nafamaw dɔ kɛ. Ne nisɔndiyalen de b'a fɔ aw ye ko SoftBank baarada bɛna baara di mɔgɔ ba 100 de ma n'a nafolo hakɛ bɛ bɛn $100 miliyari 100 ma. O b'a jira ko mansin ninnu ye intelligence artificielle ye bɔlɔlɔsiraw fɛ u bɛ ka yiriwa. Usines fana bɛna jɔ ani ka yiriwa yan États-Unis. Mansin minnu tɔgɔ intelligence artificielle bɔlɔlɔsiraw fɛ n'u bɛ feere SoftBank baarada la u bɛ ka yiriwali sabati teliyala États-Unis. Wa u jɔyɔrɔ ka bon baaraw taabolo la. Kumaɲɔgɔnyaw feerew bɛɛ b'a kɔnɔ i n'a fɔ ChatGPT ni mɔgɔw bɛ ladegeliw baaraw kɛ n'a ye. Nka mansin ka baaraw taabolo lakanako ani sariyako taabolo la u fana kumaw bɛ ka fɔ. Kevin Werbach kalanfa do sariya la jagokun siratigɛ la. Donald Trump y'a fɔ ka jɛya k'a bɛna sariya tila bɛɛ bɔ bɔlɔlɔsiraw mansinw kan n'o ye intelligence artificielle ye ni Joe Biden y'a k'o kan. Bawo ko bɔlɔlɔsira mansinw bɛna baara kɛ u sago la ka Chine kɛlɛ ka diɲɛ matarafa. Ɲɔgɔnye dɔ senfɛ New York bɔlɔlɔsiraw mansinw kan u dɔnbaga minnu tun bɛ kɛnɛ kan u y'u nisɔndiya jira ka ɲɛsin u ka sini ɲɛsigi ma. Nga u y'a jira fana ko fɛɛrɛw jɔnjɔn ka sigi sen kan walasa kɔlɔlɔ minnu bɛ bɔlɔlɔsiraw fɛ dan ka sigi u la. Baarakɛdaw b'a fɛ ka fɛɛrɛw dɔ sigi sen kan kɔlɔlɔ minnu bɛ mansinw nɔfɛ u ni fasodenw cɛ o ka ban. Misali la mansin bɛ se ka jɔ baara kɔnɔ walima baara tɛ se ka kɛ n'u ye i n'a fɔ i b'a fɛ cogo min na. Baarakɛda min bɛ tulonkɛfɛnw feere n'a tɔgɔ Jay min y'a sigi sen kan o ye Jay Watts ye wele bila tulonkɛfɛnw dilanbagaw ma i n'a fɔ Valve ko baaraw ka kɛ jɛlenya ani tilennenya kɔnɔ. Sisan a bɛna kɛ diyagoya de baarakɛdaw kan k'a dɔn u bɛna baara kɛ ni intelligence artificielle mansinw ye cogo min n'u ko IA walasa u ka taabolo kɔrɔ yi dabila u kana mɔgɔw hakɛw sɔsɔ. Laɲini ye de k'a fɔ ka gɛlɛya ko intelligence artificielle mansinw ka baara taabolo bɛ ɲɛsin nafasɔrɔsiraw de fɛ nka minnu fana bɛ yiriwali sabati man kan ka don a kɔnɔ tuma bɛɛ. Oisin Onand ye intelligence artificielle mansin dɔnbaga dɔ ye. Tuma min n'i ye baara kɛ sira dɔ fɛ bɔlɔlɔsira fɛ misali la kan ninnu dɔ kan i bɛ se yɔrɔ dɔ la i tɛ se k'o matarafa o la kɔlɔsiliw feerew bɛ se ka kɛ nka hakilina wɛrɛ si tɛ yen min bɛ se ka kunnafoniw matarafa bɔlɔlɔsiraw fɛ. Bɔlɔlɔsira dɔnbagaw y'a jira ko feerew bɛ se ka sigi sen kan walasa ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ intelligence artificielle mansinw programmew kan wa k'o bɛna kɛ sababu ye jagokun bɛ se ka yiriwa. O la an bɛ sannikɛlaw sɔrɔ an bɛna dannaya fana sɔrɔ nin cogo in na. Mɔgɔ dɔw ko sariya min fɔra bɔlɔlɔsiraw kan k'o bɛ se ka dankari kojugu sɔrɔ ko la. Jijo Nulu ye Akul baarada ɲɛmɔgɔba ye. Jamanaw dɔ tɛ musu la ka kɛ bɔlɔlɔsiraw sariyaw taabolo la o bɛ se ka kɛ sababu ye baaradaw dɔ bɛ bɔ o jamanaw la ka taa jamana wɛrɛw la walasa ka sɔrɔ kɛ. O la IA mansinw ye feerew ye ni jamanaw bɛɛ bɛ sɔrɔ kɛ a kɔnɔ wa u bɛna sariyaw labɛn ɲɔgɔn ma. Sisan intelligence artificielle mansinw bɔlɔlɔsiraw fɛ bɛ ka yiriwa o la hadamadenw yɛrɛ de ka kan ka miiri kokura ka lajɛ a bɛ taabolo sen min ta ka ɲɛsin diɲɛ taabolo kuraw ma.